Farajɛ jamanaw ka keleya tɔnba ko Nord Stream ka taji tɛmɛyɔrɔ ka tonini ye Irisi jamana ka dabɔnkama baara ye. Irisi jamana ma sɔn ni jalakilikan ninnu ma ko nin waleya bɛ sɔn ka kɛ kɛlɛ fɛɛrɛ dɔ ye ka ɲɛsin OTAN ma. Irisi jamana Moscou u ye kanabilali kalata dɔ labɛn mun jaabi b'a yira k'a fɔ ko Ukraine ka ni marayɔrɔ 4 mɔgɔ ninnu ni a bɛ Irisi jamana ka mara kɔnɔ ko u bɛ fɛ ka fara Irisi jamana kan nka Ukraine ani farajɛla mɔgɔw u ma sɔn ni kalata in ma. Floride u ka funufununba ni a tɔgɔ ye ko Yang bɛɛ surunyala Floride mara la. A yiralen don k'a fɔ ko a bɛ sɔn ka gosi Floride babolo yanfan na ni heure 24 laban ninnu kɔnɔna la. Argentine musolakaw bɔra k'u ka nisɔngoya yira Iran ka lasigidon Seɲama Buenos Aires musomani Masha Amini ale ka fagali. Japon ka saradasiw ka minisiri ye Corée du Nord jamana kɛɲɛkɛyanfan kɔn u kɛlen ka sanfɛ gɛlɛden dɔ ci. Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ dankan Kamala Harris ale kan ka se u ka yɔrɔ min bɛ yen ni maramafɛn tɛ ta a yɔrɔ la